Malikono ani Malikoka ambe bela jelen fuiga wakati togala ka fanya na ka bismillah wa ka ma fili asokolo no akatelo so mali de la no e Malikunafoni peneti awa Malikunafoni peneta émission mi be yele anini sondia au premier site chaque lundi abo jam kan kenedeka no e Anka Yèlè ay wa afle li bako awani sondia kama bi anga wele sira anga belebele ba flawre ma ba mano ngokuma do ko mo kay yele dida anga ne bi baro dumani ko fe ba mano ngokuma do ko liti ma do ne ki ba fama ko he anga ne baro dum ba ko fe bi ndali wala tina fa no kelele na shima ko he amete mena anga ko wi mbal ma gay ni nyakuma Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ara ni nyangma. Segi to ni jam tan fel ba koy. Bon ne to ni jamu ne re Bakari Damele. Bakari Damele. Mbal ma gay ni nyakuma. Ma ini nyakuma. Segi to ni jam tan fel ba koy. Amasene kan to ni jam fode. Amalien be bene to ni jam do. Mateke jona president ko mauti to ni jam do. Nga ni côté ne benja jenete kono de. Ne kileni to kile ani jam fla. Ne to Brahma Sidibe Keita. Inshallah. Aywa. Bismillah Malikunafoni peneti plateau. Auna na wele jaji ajarani. Aywa, Damele gay. C'est ya baraka yana. Bon ne reka bala théâtre de comédie. Comédie. Ouais. Mais bi comédien to ko fonna na flel ba ko ya no to ko so la ko mina. Bon ne comédien to ko ere o Mougou Tintin. Mougou Tintin. Yaro Mougou Tintin. Bon en fait Yaro Mougou Tintin. Mougou Tintin yɛrɛ sɔrɔ la poso mina ni yɛrɛ kuma ɲɛ fo ɲɛna sisan a yɛrɛ bɛ ni dabali ban jɛnatigɛ kɔnɔ bɛɛ ko k'i b'i ba de fɛ kosɛbɛ mɔgɔninfin n'i sɔnna i ba ye ka ban i tɛ ba i ba la ni ba ye balo ni fɛn min ye i bɛ baara kɛ n'o de ye bon Mougou Tintin ne yɛrɛ kun ye Yaro junior de ye bon n ye Yaro mi bɔbɔkan de fɔ ni fɛn min ye n dɔnna n'o de ye mais n ye n sigi don dɔ la n taara sugu la parce que ne ba yɛrɛ bɛ kaba mugu ninnu ni ɲɛɲɛ ni tɛntɛn ka feere sugu la bon n ye n sigi sugu kɔnɔna na n taara jateminɛ a sigi n'o sugu la a bɛ ka fɔ mɔgɔ ma a ye na Mougou Tintin Mougou Tintin Mougou Tintin ne ko pourquoi pas ne ba ka baara ko ne bɛ maloya n'a ye ko n t'a kɛ n yɛrɛ tɔgɔ ye walasa diɲɛ k'o dɔn parce que an baro la ni mugu feere de ne ni n balimaw bɛɛ lajɛlen depuis en avance depuis en fitinement donc an bamuso ye mugu ni ta k'an balo n'a ye bon mugu kelen fɛnɛ n y'o do ta k'o kɛ n tɔgɔ ye Mougou Tintin k'a daminɛ yan fo yɔrɔ min Mougou Tintin dɔ wɛrɛ tɛ o ye n yɛrɛ ba ka baara de ye a bɛ mugu de tɛntɛn ka feere donc je suis fier de ça donc n y'a kɛ n tɔgɔ ye. Faamuyali sɔrɔ la n dalen b'a la an filɛli bɛ ko fɛnɛ ye faamuyali sɔrɔ ayiwa Buwa. Nam. Kow bɛ yen dɛ. Kow bɛ yen dɛ denmisɛnninw ka fɔ ten kow bɛ yen. Wa don bɛɛ ye ko ye dɛ e bɛ fɛ n ka o bɛ ɲɛf'i ye laban na mini ka nationalité falen dɛ mɔgɔ tɛ jamanakuntigi ɲininka ko bɛɛ la o la n b'i fo k'an lamɛnbaga bɛɛ fo alhamdulilayi diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye kanu ye parce que ala yɛrɛ ye sankolo ni dugukolo dan kanu de kosɔn ne Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam o kanu ye donc ne micro kanu depuis n ka dɔgɔ n bɛ animation kɛ bon fo ala nana kɛ ka kɔn IBK kɛli ye Mali président ye ni denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ i b'a ye ballontanna dɔw minnu tɔgɔ bɔlen don ani mɔgɔ dɔnnibaaw denmisɛnninw b'u tɔgɔ da olu la dɔ b'a fɔ ne tɔgɔ ye Seydou ye dɔ b'a fɔ ne tɔgɔ ye Kanute bon depuis o wagati ne yɛrɛ tun b'a mɛn denmisɛnniya la ko IBK a ka farin a tɔgɔ bɔra n'a ka farinya ye donc ne yɛrɛ b'a fɔ ko ne tɔgɔ ye IBK ye donc fo ala nana kɛ a kɛra jamanakuntigi ye ne yɛrɛ fɛnɛ y'a kanu ka a ladege bon o ladegeliw depuis a kɛra jamanakuntigi don min na fo ka se an filɛ sigiyɔrɔ min na bi ne b'a ladege donc IBK junior numéro 1 parce que a bɛ se ka kɛ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka imiter mais bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ mɔgɔ min ye n'u bɛ sigi a la k'a fɔ ko nin ye IBK ye o ye ne ye donc o hukumu kɔnɔna na
bi ne yɛrɛ kɔni fɛnɛ je suis le deuxième président de la République du Mali. Kosɔbɛ. O yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la. Ayiwa an tɛ yɛlɛ. A ma daminɛ yaro la. Donc aw bɛ fanga yɛlɛ de wa yɛrɛ ko de ka d'a ye voilà i y'a ye o la ko n ko Bamakɔ ko tɛ kokoro tɛ kokoro ye parce que ni Bamakɔ i ma koro to tan tɔ ko mun ma deli ka kɛ o bɛna kɛ i m'a ye parce que n'a fɔra ko e yɛrɛ ye président kuturu ta ka na sigi ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ne yɛrɛ dabali banna dɛ Ibrahim Bokar Keita e yɛrɛ taara hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ko la a kɔnɔfuru yɛrɛ bonya i b'a fɔ ko badɛgɛnin e yɛrɛ taara voilà parce que kɛrɛ kasi sa kɛrɛ kasi ni kasi yɛrɛ kasi dɛ ayi ni président kasi jamana ma jamana ma ala b'a dɔn kira b'a dɔn Mali kanu bɛ su la su ani tile maaw kasibali dɛ yɛrɛ kana kasi yɛrɛ ni kasira n b'i ɲɛji cɛ ni wulusogo ye dɛ voilà parce que i b'a dɔn don dɔ la filɛ nin ne mamuso dɔ de tun bɛ yen cɛ ne mamuso ma ye dɛ mais ne mamuso filɛ de ye a ye ko mun kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ si t'a kalama dɛ bon don dɔ la ne mamuso de filɛ de ye ja min o de tun b'a la ayi ne ye yɔrɔ min na dɔrɔn a sinna k'i kanto ko n den ne ko n mɔden n yɛrɛ ka sa e nɔfɛ hali ji t'i bolo i ka di ma ne sinna ka n kanto mamuso ma n ko problème t'a la n ko n bɛ taa ji sɔrɔ so kɔnɔ ka na n'a ye ne taara ji feere fa k'o t'ale bɔ n ko tɛ bɔ ko awɔ o kuma na an tɛ ji feere min yan ko ala kama bɔ n dara sa n ko tɛ bɔ ne fɛ ala minɛ ka taa n ko n bɛ taa fiɲɛ ta ka ko n b'a d'a ma ko fiɲɛ fana t'ale bɔ n ko o kuma o kɛra kabako ye n ko n bɛ taa kɔrɔn fana yira la ko kɔrɔn fana t'ale bɔ bon n ko problème t'a la n ko komi Bamakɔ ala yɛrɛ ye Bamakɔ da donc baji de b'an ka jamana kɔnɔ donc problème t'a la komi olu t'i bɔ n bɛ taa ba yɔrɔ yira la a ko ne ma ko ala n den n'i b'a yira ne la ni ala n'a kɛra cɛ m'a yira la k'a fɔ ko ne ɲɔgɔnna tɛ ne ko ne mamuso e bɛ se ka ba min yan ko ne ka taa n'ale ne fɛnɛ ala minɛ ka mamuso tigɛ sama ko ala n den ala ka barika d'u la ala k'i mɛn n kɔrɔ den mɔden o mɔden i bɛ nin kɛ i mamuso ye wala i b'i mɛn maa kɔrɔ e de filɛ ka na baji yira ne la ne ko ma wala baji filɛ nin ye kɔrɔ a filɛ ka ala minɛ dɔrɔn ka sin k'i da biri baara yɔrɔ min na dɔrɔn a y'i da biri baara yɔrɔ min na dɔrɔn a sin ka kɛ tan ko a y'a sama ko cogo min kɛ foroko kelen dɔrɔn bama min bɛ jɛgɛ kɔnɔ ji baji kɔnɔ jɛgɛ min bɛ baji kɔnɔ fɛn fɛn min bɛ baji kɔnɔ ni mamuso y'a bɛɛ ja a y'a bɛɛ kunu an kana nin ji ye ou bien ayi problème t'a la parce que IBK de bɛ yan o de y'a to n bɛ ka kuma kɛ sinon yɛrɛ ne ka deuxième mandat campagne na ne photo bilala ji kɔnɔ o ma jija e mamuso o ka ji foroko fila ye jija an ka taa bɔ e mamuso ja an bɛ taa bama ni jɛgɛ minɛ e mamuso kɔnɔ inchallah ayi problème t'a la o dore b'e bolo hali ni e b'a ka fɔ e yɛrɛ dore b'e yɛrɛ bolo kokoro tɛ kokoro yɛrɛ maaw kasɔrɔ dɛ ne ko aw tun bɛ dɔnkilinin dɔ k'a la ni k'an fasa dɔɔni k'a la bi a bɛ maliyɛn caman hakili la k'a fɔ ko ne man kɛnɛ dɛ ne ka kɛnɛ bi gijigijigi n tun bɛ pa dɔ bɔ ka yir'u la bi n ko n ka kɛnɛ dɛ ni fasa dɔ b'u bolo u k'a kala ne ta ye dɔɔni ye komi ka président kuturu bila dɔn na ne ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ de ye bi dɛ n bɛ n dɔn bi basi foyi t'a la nka maliyɛnw de bɛ kuma caman kɛ n'o tɛ jamana caman jamanakuntigi olu bɛ dɔn kɛ dɛ dɔn tɛ kojugu ye o e yɛrɛ ma dɔn kɛ yan e yɛrɛ de ma dɔn kɛ n y'a fɔ n ko hasbunala o n'a wakilu o la mawla o la nasiru ni y'a fɔ dusu lɛfɛ dɛ ala b'a dɔn kira b'a dɔn jamana in kɔnɔ fɛn caman bɛ yen dɛ nka an ka hakili sigi i ko ŋɔmɛla mɔden n'o kɛra an bɛ lafiya dɛ an bɛ lafiya nka don min na sɔrɔsiw taara nɔfɛ dɔw ko coup d'état dɔw ko coup de force u yɛrɛ ma ban kan kelen foyi kan sɔrɔsi fɔlɔ min taara ne ye n sigilen to maaw t'a dɔn ko centre noir bɛ ne bolo n ye sigilen to fɔlɔ min nana n ye a kɛra n ye o tempéré n ye pamu yira la i y'o k'a la quoi n ye o tempéré donc n ye pamu y'i d'i ma filanan nana n ye o lajɛ k'an kunkolo jiw kun sabanan ko monsieur le président an b'i deli
an mana kɛlɛla mana bɔ la an nana ka n'i sɛnsɛn an ka taa Kati an mana kojugu kɛlɛ dɛ bɛɛ ye ne bɔcogo ye o de la u sabali la fana ko n ko ni o don basi tɛ n ko kɛlɛko tɛ o kɛlɛko tɛ kɔrɔko tɛ o parce que e y'o kɛ yɔrɔ min na e yɛrɛ y'a fɔ ko kɛlɛko tɛ ne dimina o parce que ne ye n to so dɔrɔn ne ye dɛmɛ mais e kun tɛ yen ne kun bɛ yen e ma n ye de sinon a yɔrɔ la ne kun bɛ o de bɛ ninnu kɔfɛ la ne kun bɛ yen nɔ wala ne ma yɛrɛ ne ye o e kun bɛ ne ka mobili pinɛ kɔnɔ ayi sati e y'o fɔ yɔrɔ min na cɛ ni ne hakili jigin n mamuso fiɲɛtɔ fila de la jama a ye sabali dɛ mais fiɲɛtɔ ninnu cɛ n'a muso de don i y'a ye donc ninnu filɛ nin ye n'olu taara derede la yɔrɔ tɔw bɛ 20-25 de sɔrɔ mais ni ninnu taara derede la olu b'a daminɛ 1000 1000 fo 4000 5000 gɛrɛbu faama ayi dɛ gɛrɛbu faama ɲɛ fiyɛtɔ i y'a ye fiyɛtɔ n'a muso donc u tora de la sisan zone dɔ de sera ka tɔgɔ jateminɛ kɛ zone fila bon u ye jateminɛ kɛ k'u bɛ taa tɔw lajɛ tɔw bɛ 20 sɔrɔ mais ninnu ɲɛ fiyɛtɔ ninnu tɛ foyi ye mais olu ka wari n'olu ye darakaw kɛlɛ kɛ dɔrɔn 1000 de b'u bolo ka fɛn kɔrɔ zone ninnu dabali banna dɛ bon zone ninnu ye jateminɛ kɛ sisan bon u y'a ye k'a fɔ ko vraiment muso ninnu bɛ wari sɔrɔ cɛ n'a muso bɛ wari sɔrɔ fiyɛtɔ kɛra muso bɛ wari sɔrɔ donc n'u kɛra waati min na derede la k'u bɛna wari cɛ o y'a sɔrɔ zonkɛ pɛrɛnnen don kɔfɛ zonkɛ de bɛna wari in bɛɛ cɛ sisan ni zon ye wari in bɛɛ cɛ sisan ka wari in bɛɛ bila poche kɔnɔ donc fiyɛtɔ ninnu sigilen bɛ to kelen bɛ sigilen to ayiwa voilà kɔkɛ muso sabula an bɛ deli la ne ye n bolo bila balan kɔrɔ n ko n bɛ wari ta o kuma kɔkɛ y'a ta kɔkɛ fana b'i kanto n t'i ka kulonkɛ la dɛ n'a sɔrɔ la i ye wari in ta bila nɔ la n t'o la dɛ hali ni ɲɛ ma ye cogo cogo mais an deli ka ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka ta ka ne to kɔkɛ i fana sa n'a fɔra ko ne bɛ e dɛmɛ don o don an bɛ deli kɛ i fana ka n'an ka wari ta sa n tɛ kulonkɛ la n'i k'a bila nɔ la o tora la tuguni wari ma sɔrɔ ɲɛ ma sɔrɔ la ok u nana filanan répéter u nana tuguni u sigira ka na deli kɛ tuguni u ye wari sɔrɔ ka wari sɔrɔ a don u ye wari min sɔrɔ sans plier u ye wari min sɔrɔ a bɛ ɲini ka 20,000 bɔ zonkɛ y'i to kɔfɛ tuguni a y'o ye k'u bɛ tila yɔrɔ min na k'u bɛna wari cɛ zonkɛ de filɛ ka ara minɛ ka bɔ o kɔfɛ ka na wari ta o y'a sɔrɔ yan'u ka wari cɛ u y'u bolo don wari la fɔlɔ pour que ka don wari n'a sɔrɔ wari bugu la o y'a sɔrɔ wari bugu la wari ka ca bɛɛ sans plier donc u nana tila pepewu k'u bɛ wari cɛ ka taa muso de filɛ k'a bolo bila balan kɔnɔ tuguni k'a bɛ wari cɛ k'a b'i dɛn donc ale bɛ fɛ k'i dɛn ka wari dɔ ta donc cɛ fana bɛ fɛ k'i dɛn ka wari dɔ ta donc ale de filɛ k'i bolo bila muso ma k'a bolo bila balan kɔnɔ dɔrɔn k'a b'a ta dɔrɔn kɔkɛ ne de ma se ka foyi faamu i ka ko ninnu na n'a fɔra an bɛ deli kɛ an bɛ wari sɔrɔ ne yɛrɛ n bolo bila wari mugu kun ka ca sa mais foyi t'a kɔnɔ bilen est-ce que ne ka to ne y'a f'i ɲɛna ne y'i furu k'a sɔrɔ ɲɛ fiyɛlen don ne y'i ka fiyɛtɔya n y'i furu a la bon an bɛ ka taa delili la sabali kana to ka n ka wari ta wari in bila nɔ na n'i ka wari in bila nɔ na ko kɛ kana n yɛrɛ kɛ tɛ sa n k'i ka wari bila nɔ na wari ɲɛ ma sɔrɔ sabanan na u nana sisan donc u hakilina sɔrɔ sisan ko kɔkɛ n'i y'a faamu an bɛna delili fɛn fɛn kɛ n y'a dɔn e bolo tɛ maga wari la dɛ ko walayi ne bolo tɛ maga wari la walayi bilahi ni ala n'a kira cɛ ne bɛ se k'i ne ɲɛ f'i ye to ne bɛ se k'i nɔgɔ cogo di e de ka jateminɛ a fana ko n muso ne ko ne bolo ala kana kɛ nkalontigɛla ye sa ni ala n'a kira cɛ walayi min kale fɛn bɛɛ ka bon ka kale ne ma n'o ye Mamadu ye ni ala n'a kira cɛ ne bolo tɛ maga wari la a ko ok problème t'a la i b'a dɔn an bɛ solution dɔ sɔrɔ muso nana ko kɔkɛ n bɛna solution dɔ f'i ye an b'an kuloma da siɲɛ wɛrɛ n'an ye wari sɔrɔ fɛn dɔ bɛ n bolo n b'o fɔ donc i bɛ répond a la a ko k'o ye fɛn jumɛn ok ko an n'an taara b'a lajɛ donc o y'a sɔrɔ u bɛnna fɛn na ka so kɔnɔ ka ban u ye fɛn bɛɛ plan bɛɛ tracer u bɛ ka zone kɔnɔ sisan i y'a faamu o y'a dɔn sa ko zone don donc u bɛna pour que u ka dɔn vraiment ko zone b'u ka wari ta donc u ye plan dɔ sigi sen kan sisan donc u taara u ye deli kɛ ka deli kɛ ala y'a kɛ u wariba sɔrɔ o y'a sɔrɔ zone préparelen don zone bɛ fɛ ka segin ka na tuguni k'u bɛna wari in ta tuguni wa u tilala deli la pewu kuma mun na u bɛna wari de cɛ ka compter k'u bɛna ramasser ye u ɲɛ bɛ zone filɛ nin filɛ k'i bɛlɛn kɛki bon ale sen mankan bɔra sen na u y'u hakili sigi o y'a ye
ja mugore be taka nanga warta musokoroba isina isinto ko koke wallahi koke suro sogo diara wallahi telma yin sogo du suro wallahi suro sogo jala wallahi ngo koke sina ki katoko wallahi suro mugo sugo nu a jara fu ka faka ayi mugo sugo buku du telma an fara fu kan girindi wallahi no da suwa ka di tantoni suwa ya ni duna suwa ya la duru suwa ka di tantoni ya fama e chan duni ke sa meo muso suro ay mugo jolle dunde ay mugo jolle du ko koke suro ay madame du eski ni ma fili ma shegi sina ki katoko wala ma shegi mais kongo banal sama faw ikulu madabai kono dona bigana ikulu te kono dona natorala zonga yo me ko janu ni subaga be mugo du sufe da fere be fembela jenina unu kuma fere soro zonga kuma klola ayo sina ki kanto ko o kuma na ko ka kuluma do ko kondona natora fle zonga sina yi ko do ko danga de ni kondona danga de ni kondona ni abine du ala kan faga ndi atine du salama do ko goro te ko goro e okay ko be fere de ni du na jinete ko no fere de be ko bela pour que ka sika to ni ma fere do soro ka ke o mai re salama do ko goro te ko goro e bobo yere be galon tuge de beba do ka fo jonen ka ni ka wulu ni sara ibe bobo wule kaduma ni ka falni sara ibe bobo wule kaduma ni ka mzini sara ibe wule kaduma bobo ka yoro bado fle ni nyamagoro kuranna mangorun tu yoro la te eske bado le bobo obi yala de ka fensu nyini nga domina no ye fali susoro walma no ye misi susoro o ka kuma kosebe o ya go ko nyogon wule telephone na de ni nyogon wule telephone na ubuka muso fena wule donc o be nyogon soro o yoro la o be dlo dla ni dlo dla su 1 heure 2 heures wakati u falendo sogena kuma mina ubuka dlo mi bon ni dona an kun tara ɲɛnajɛ dɔ de la o ka yɔrɔ kɛrɛfɛ maintenant ne terikɛ dɔ ka so bɛ yen ne nana don so kɔnɔ ko n bɛ n labɛn bon ne tulo bɛ senkan dɔ la kogo kɔfɛ ne ko n terikɛ ma n ko cɛ n ko falikɛlɛ tilegan fɛ falikɛlɛ su in na n ko ne ma aw ta in faamuya dɛ o ko ne ma ko non ko falikɛlɛ tɛ yen ko ne bɔbɔ de kɛlɛ ka ye ne ko n ko bɔbɔw ayi n ko non n ko tɛ se ka kɛ donc ne bɔra kan jɔ da la ni ɲɛ bɛ bɔbɔw natɔla girikira bere bɛ kelen bolo bise bɛ kelen bolo kelen nana se ne ma dɔrɔn kasi kindɔrɔ la patron ni ma ɲɛ ne ma walahi k'a bɛ ne faga sisan a bɛ ne kɔ de k'a bɛ ne faga sisan ne ko n ko jɛ n ko o kuma kɛra cogo di su na girikira ɲɔgɔn fɛ patron walahi a ye ne ka farisogo de dun ka tila ka ne dɔrɔn min kɔ a bɛ tila ka ne ka muso minɛ na i ye n ka farisogo dun ma kɛ problème ye i bɛ tila ka n ka dɔrɔn min kɔ tuguni k'e bɛna ne ka muso minɛ na patron walahi i b'a ye nɔ n b'a faga de sisan ne ko n ko a y'aw hakili sigi sa n ko mun de kɛra aw t'a dɔn k'aw matigi de ne walahi patron matigiya kɔni t'a la bi dɛ ne kɔni bi kɔni matigiya foyi de t'a la ne ko n ko bɔbɔ a ye sabali falisu dun ye tiɲɛ ye dulɔmi ye tiɲɛ ye biseko ni bereko min b'a la nin n'a ma n dabila a bɛɛ b'a ɲɔgɔn na yan nɔ donc yaro a ye sabali maintenant Mali numu an ka numuw fo k'u barikada ko diɲɛ den fɔlɔ ye numu ye wallahi o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ kosɛbɛ nka numu bɛ se ko la dɛ kɔnɔnin dɔ bɛ yen ko tubani i b'a dɔn ko numu de y'a to tubani kasikan dilanna numukɛ dɔ de tun bɛ yen nɔ i b'a dɔn numuw bɛ jelew ni dabaw de dilan maintenant numukɛ in ale de taara kungo kɔnɔ ka taa yirikun tigɛ la donc a yirikun tigɛ k'u fara ɲɔgɔn kan tuma min na a ye fu don yirikun kɔrɔ bon ale tatɔ la ale ka kulusi mugu 2 de tun dulonnen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'a daminɛ kelen kɔyan fan ma fo ka na ɲɛyan fana o bɛɛ faralen don donc kelen foyi t'o la bon ale ɲinɛna ka faralen in de don donc ale m'a jateminɛ a nana i biri kuma min na k'a bɛ yirikun siri a y'i biri k'a sen 2 waga donc a ye fu don sisan o y'a sɔrɔ tubani 2 fana sigilen b'a kɔfɛ
olu bɛ k'a lajɛ donc a ye fu don n'a ye fu sama tan donc n'a ye fu kɛ tan a ka numukɛw bɛ lamaga kɔfɛ n'a ye fu sama u bɛ lamaga kɔfɛ tubani tɔ kelen de y'i kanto i b'a dɔn tubani fila fila de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tubani ye sigilen to k'a lajɛ tubani ko n kuru kɔfɛ tubani tɔ kelen ko a fagabu ɲama tutu fana sigilen bɛ o kɔfɛ u b'u k'u bɛɛ jateminɛ ɲama tutu de fana ye yɛlɛ daminɛ sa ko sini n'i ye tubani kasira dɔrɔn i b'a jateminɛ tubani bɛ ni kasikan fila de fɔ a jateminɛ dɔn tiɲɛna o tɛ yan o tɛ yan o kɛlɛ de don walayi tiɲɛna i b'i ka ye ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye yaro kow bɛ yen dɛ an bɛ wagati min na ko sisan nɔ Sidiki kɔni ale datugulen don dɔw ko k'a jo b'a la dɔw ko k'a jo t'a la an tɛna fɔ yan Sidiki jo b'a la Sidiki jo t'a la conseil jumɛn de bɛ yaro bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma nin ye question ye dɛ mais a mana kɛ cogo cogo an bɛ dɔɔnin sɔrɔ an b'o fɔ kokolon tɛ kokoro ye o de y'a to n ko Bamakɔ ko ka ca ɲuman ta kɔrɔ n'i ma don ko kɔrɔ i tɛ ko yɛrɛ don ni donna kokoro kɛrɛfɛ la a bɛ kɛ nɔnɔmugu min ye n'i y'o fɔ maliyɛnw ye o ma da la ni nin ye kokoro ye donc e bɛ cɛ fɛ pourquoi e bɛ cɛ fɛ i bɛ kila k'i jɛnɛkolo photo ci a ma e t'a dɔn don dɔ la n'i ko mun bɛna tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ mɔgɔninfin i bɛ ko kora muso ni sutura de ka kan muso ala ye muso dan ka barika don muso la n'i y'a mɛn bi jamana ka sinsin jamana ka basigi jamana yɛrɛ ka tiɲɛ n'i ye muso sen b'a la tɔ bɛɛ b'a dɛ muso y'an ba de ka sugu ka dugu jɛ n'i y'a mɛn ko den cɛmannin i ka na diɲɛ kɔnɔ a sababu kɔni y'i fa de dɛ mais n'i y'a ye maaw bɛ girin kan i b'i disi gosi i ɲɔgɔnnaw cɛla a sababu y'i ba de n'i muso ɲɛna ka ban dɔrɔn u b'a fɔ k'i ba n'i tiɲɛna u b'a fɔ i ba mais an kan bɛ Bamakɔ muso minnu ma olu ko tɛ musomaninw u ka hakɛ to u ka se u yɛrɛ la u k'u danbe dɔn parce que n'i y'i yɛrɛ déshabiller k'i lankolon photo ci u ka hakɛ to Ala kama kira kama parce que kuma bɛ maa dun n'i y'i yɛrɛ déshabiller k'i photo ci forme min b'i la a bɛɛ bɛ an balakaw la i m'i yɛrɛ kelen lebu i ye bɛɛ de lebu i y'an ba bɛɛ de lebu est-ce que i y'a faamu tiɲɛ ye fɛ ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so kɔnɔ ka ban a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a bɛ fɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn na ye mais pourquoi pas réseau clé na e bɛ photo ta k'e b'a envoyer réseau la a ti dan ale kelen kun e bolo k'a taara i cɛ de i y'a ci min ma k'a taara o de kun a bɛ tɛmɛ fɛn dɔw de la fɔlɔ n'a tɛmɛna fɛn dɔw la donc a bɛ sɔrɔ ka se i cɛ ma le jour à venir n'i bɛna kɛ star ye don min na mɔgɔninfin n'i kɛra tɔgɔtigi ye min b'i la jugu b'i la i mana kɛ diɲɛlatigɛ cogo o cogo hali alakira sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye an kuntigi Muhamadu sankolo dara kanu kosɔn dugukolo dara kanu kosɔn n'i y'a mɛn bi ka bɛ ɲɛnɛmaya kɛ kanu de y'ale a to an bɛɛ bɛ ɲɛnɛmaya la donc ale yɛrɛ kama mɔgɔw dɔw ma k'a fɛ donc i b'a bila i kunna en tant que un être humain i kɛra mɔgɔninfin ye ka ban bila i kunkolo la jugu de b'i la i m'a faamu wa i bɛ ɲuman kɛ dɔw ye sisan u bɛ ka yɛlɛ fɛ i yɛrɛ bolo non nin bɔra sa a bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n ye mais n'i kɔ don ka taa a bɛ min fɛ i kɔfɛ Ala kana to i kelen ka don a la donc Sidiki ni Mama Sita ka ko bon an kɔni u cɛla yara an si t'a kalama ni Alahu Taala tɛ ni Alahu Taala tɛ cɛ o cɛ muso n'i ko k'i bɛ kuma nin ko la walayi n'i ye fɔbali fɔ i bɛ taa jurumu sɔrɔ ale kiyama parce que Sidiki ye star ye Sidiki ye artiste ye anw fana ye artiste ye an bɛɛ lajɛlen ye artiste ye mɔgɔ i b'a fɔ k'i bɛ ko dɔ fɔ est-ce que an yɛrɛ fana b'an laban dɔn diɲɛlatigɛ bɛ ten tɔ n'i kɛra tɔgɔtigi ye ka ban i bɛ sigi ni fɛn bɛɛ de surtout ne bɛ min fɔ artistes ye parce que ne delila ka kuma dɔ fɔ mɔgɔ fa ne yɛrɛ fa ne yɛrɛ wolo fa Maru Damele Maru Kuruni ale tun ye artiste ba de ye Bamakɔ Mali bɛɛ mais a taara sigi Burkina ani Zani Jabate ni fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ Zani Jabate n b'a dɔn n bɛ ka nin fɔ mɔgɔ caman bɛ yen
mun bɛ ne fa dɔn mais ala y'a miniji dɔgɔya i m'a faamu donc a y'o de fɔ ne ɲɛna a ko n den n'i donna artisiya la i b'i janto fɛn saba de la bon o fɛn saba ne bɛ artisiya kɔnɔ o fɛn saba yɔrɔ olu bɛ ka gérer wa ne bɛ k'a ye o fɛn fɔlɔ jumɛn ka na wari bila adamadenya ɲɛ n'i ye wari fisaya adamaden ma don dɔ la wari bɛ ban i mago bɛna jɔ o adamaden kelen de la wari bɛ bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ don min na e y'i yɛrɛ fisaya ma don min na n'i mago jɔra la a b'a hakili sigi kulo la donc ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma a tilala ka fɔ cogo di a ko n denkɛ n'i b'i ka ko la i janto muso la muso min b'i wele téléphone na a b'a fɔ ko allo karamasina e ko ka di ne ye sa a ka di n'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sa i méfie o la a tant que i ŋaniya yɛrɛ ma muso kanu muso bɛ wuli ka na karamasina e joli ka di n ye n b'i fɛ n bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'i fɛ ta o sinon yanni e ka kɛ fɛn dɔ ye munna b'i wele mais e kelen fɛn sisan a b'i wele de aya e bolo ka b'i fɛ de a i kelen fɛn waati min na a mago b'i ka fɛn dɔ de la n'a y'o sɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'i tan i m'a faamu an balakaw de muso ye muso ka hinɛ anw cɛw la n'i y'a mɛn ko bi cɛ muso dɔ de b'a kɔrɔ ni muso tɛ cɛ tɛ foyi ye hali an yɛrɛ bɛ taa jɔ télé la an bɛ taa yɛlɛbugu ni fɛn minnu kɛ ka mɔgɔw layɛlɛ n'i ye cɛw ye ka yɛlɛ muso de yɛlɛ la ni muso ma yɛlɛ cɛ tɛ yɛlɛ dɛ n'i ye cɛ kan a bɛ yɛlɛma a bɛ muso ɲɛ filɛ fɔlɔ ni muso y'a ɲɛ bɔ a fana b'a a fana bɛ yɛlɛ muso fɛ sinon donc muso ye fɛn ba de ye n'i ko fɛn o fɛn ko muso valeur ka bon muso danbe ka bon muso ye fɛn ba de ye muso a y'a hakili to aw yɛrɛ la voilà a y'a hakili to aw yɛrɛ la voilà d'accord an b'an filɛbagaw fo halisa voilà maa o maa bɛ k'an filɛ nin wagati in na diɲɛ fan o fan fɛ an bɛ ladilikan di ɲɔgɔn ma fɛn dɔ bɛ anw ka tile in na anw y'a ye sisan de wallahi hali n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ yen fɔlɔ nka a tɛ anw ka bi tile in bɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ ye kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ dantɛmɛ ye voilà anw ka tile in na n b'a kankari da cɛ bɛɛ ye ka tila ka kankari kɛrɛnkɛrɛnnen da mɔgɔ o mɔgɔ ko tɔgɔ dɔ b'i la ko i yelen don ko jɔyɔrɔ dɔ b'i la i kɔlɔsi voilà an balankaw ka hakɛ to mais ni an seginna an kɔfɛ diɲɛ tɔgɔtigi o tɔgɔtigi diɲɛ masakɛ o masakɛ lakarala muso de don an b'aw ka hakɛ to an tɛ ka u dɔgɔya nka a bɛ bɔ minnu yɛrɛ la karila ko in bɛ bɔ olu yɛrɛ de la sabula muso fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de don cɛ ni muso cɛ furu don kanu don danyɔrɔ dɔ de kan ka sɔrɔ ye cɛbakɔrɔ danyɔrɔ dɔ de kan ka sɔrɔ i la i kan ka danyɔrɔ min na n'i tɛmɛna yen kan i bɛ jigin dingɛ kɔnɔ an ka bi sariw an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ala ka siriki bɔ nin ko in na i n'a fɔ Fanta y'a fɔ cogo min na an tɛ jalakili kɛ an tɛ jo di mais an bɛ kuma bɛɛ de fɛ anw yɛrɛ b'a la aw yɛrɛ b'a la bɛɛ b'a la bi i n'a fɔ n'aw ka di ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'a ka baro kɛ aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na min bɛ min fɛ a y'a fɔ ɲɔgɔn ye min bɛ fɛ ka min ye a y'o yira ɲɔgɔn na mais bi tile in na ko bɛɛ kɛra Facebook WhatsApp photo dɔw bɛ kabako de don photo bɛ ci dugutila fɛ Bamakɔ yan diɲɛ kɔnɔ Facebook kan WhatsApp fan cɛkɔrɔba dalen b'a ka so a denmuso bɛ ka photo min ci Ala de b'a dɔn cɛkɔrɔba dalen bɛ sunɔgɔ la musokɔrɔba dalen bɛ sunɔgɔ la a denkɛ bɛ ka photo min ci Ala de b'a dɔn donc an bɛ don min fana la ko bi n'i ye tɔgɔ sɔrɔ dɔw bɛ ci ma dɔw yɛrɛ fana bɛ n'a ka i laɲini i kɔlɔsi nin bɛɛ b'i ka jama la dɔw bɛ na ko b'i fɛ u t'i fɛ u bɛ fɛ ka bɔ n'i ye de dɔw bɛ na ko i ka di u ye i ka di u ye ɲɛ de la mais i man di u ye u kɔnɔ u ɲinkisɛnin jɛlen don nka jeli b'a kɔrɔ bi mɔgɔya bɛ ka kɛ ten de et surtout anw ka jamana in
an faso de don a ka d'an ye mais jamana in asidiya barika bonyana kojugu jamana in ɲɛngoya barika bonyana kojugu ka dɔ ye tɔgɔ b'a la a dɔnnen don a ma fɛn k'i la a ma fɛn fɔ i ma k'a ɲini k'a lagosi k'a ɲini k'a yira diɲɛ na bon an bɛ don min na ko bi cɛ o cɛ ni tɔgɔ b'i la wallahi siran ne min yɛrɛ sigilen filɛ ne bɛ siran i ko kabako n'i ye muso nimoro i bɛ siran de parce que munna a dɔw bɛ yen nɔ ni cɛ kɔni ne kɛra tɔgɔtigi i bɛ laɲini sira fɔlɔ min fɛ o ye muso sira de ye a jateminɛ kɛ hali n'i ye bandi minnu bɛ gosiliba kɛ n'u identifiera n ko réseau dɔw bɛ n k'u bɛ musow de bila enquête fɔlɔ la u b'u a caman bɛ minɛ musow ka sira de fɛ donc ne bɛ kankari min da artistes ye tɔgɔtigiw ye an k'an kɔlɔsi bon ni fana kɛra tɔgɔtigi muso ye i kɔlɔsi i b'a dɔn an bɛ don min na ko bi foyi dogolen tɛ bilen wa foyi tɛ tunu fana bilen foyi dogolen tɛ i bolo ko i dogolen don a tɛna kɛ numukɛ ka yiri layɛlɛ ye e ka kɔlɔsi wo bɔ dugumala la k'e bɛ yɛlɛ yiri la e dogolen don wa maa minnu bɛ duguma o ɲɛ b'i la o donc an bɛ communication fɛn o fɛn bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lamɛnnen don sira dɔ de fɛ image fɛn o fɛn bɛ ka tɛmɛ cogoya bɛɛ bɛ yen technologie développelen don a bɛɛ bɛ se ka kunbɛn sira la ka jɛngɛ ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ fɛ donc an k'an yɛrɛ kɔlɔsi kɔlɔsili dan bon an b'a ɲini fana ala yɛrɛ kama kira kama n'a ti mɔgɔw fɛ ni mɔgɔw kanu t'aw la a kana taa mɔgɔw dakɔrɔbɔ k'u yɛrɛ diɲɛ na a ye sabali vraiment a ye sabali n'an ko man ni maa min ye sabali nka i kana an yɛrɛ diɲɛ na i kana an lebu an ka sabali o la an k'an kɔlɔsi cɛw musow denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi bi mɔgɔlangoya tɛ i m'a ye fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ ko n ye nin artiste wele k'a tɛ k'an ka téléphone ta walima n bɛ ka misali caman a tɛ k'an répond i b'a dɔn ko artiste bɛɛ de sirannen don bi yan tɔgɔtigi bɛɛ de sirannen don bi sinon yɛrɛbaya tɛ mais franchement an ka dugawu kɛ nin ko in ala ka jisuma ka fura ye ala ka siriki ɲuman bɔ a la ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka tɔgɔtigi bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an balankaw ala ka hakili ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an tɛ yɛlɛ filɛ dɛ e yɛrɛ fana ka yɛlɛ sa i yɛrɛ fana sa ko filɛ dɛ émission daminɛna ne bɛ yɛlɛ la ayi mais i fana bɛ dɔn di an ka yɛlɛ fɛn kɛ e y'o ka ye o n'a fɔra e cɛ ka ye ko jinɛ woloso i jɛra o ko kalo tile 15 i fana ka ɲi ka dɔ d'an ma dɛ e yɛrɛ m'a fɔ ko Mali ok problème t'a la ayi bon n'i y'a daminɛ maa o maa la buwa bɛ se ne bɛ se an bɛ de kɔrɔ buwa alhamdulilayi bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin amin n y'a fɔ n ko hasbunallah an'o wakilu an'o mawla an'o nasiru ni n y'a fɔ dusu lafiya dɛ a bɛɛ lafiya ala b'a dɔn kira b'a dɔn nka maliyɛnw fɛn kelen min digira n na ne hakili tun bɛ n ka 10 ans de la dɛ ne ka 10 ans kana o kɛ ne bolo 7 ans ye nin ma bɛn ma dɛ ka ɲɛ to ala subahana taala ma ɲɛ to ala ma ka dugawu kɛ mali ye ala ka mali diya ala ka bɔbɔw yɛrɛ fana kɛ mali jamanakuntigi don dɔ la n'o kɛra falisogo ni misidiw a caman de don ɲɔgɔn na kasara bɔ jamana ye inshallah ayiwa yaro an b'i wele a ye mun fɔ o de don dɛ n'a fɔra an ka cɛkɔrɔba an ka buwa cɛkɔrɔba a ka san 10 kɛra a bolo yɛrɛ kana ɲɛji labɔ sa kana dusu ka sa ok i b'a kalama k'a fɔ ne de ye filɛ ka ala minɛ ka bɔ yɛrɛ to dusukasi la ne de taara fɔ ko i y'a ye bɔ filɛ nin mɔkɛ de don ne ye jamu mɔkɛ don ne de filɛ ka ala minɛ ka taa sɔrɔ buwa bɛ kasi la jaja n ka 2000 de buwa ka 2000 de tununa buwa ka 2000 de tununa ne de y'a buwa de filɛ ka 2000 ɲini k'a ɲini a ma ye
ne de fɛ ka wa fila yɔrɔ min na ko n b'a ta bɔ de fɛ k'i sigi to a sigiyɔrɔ la yaro alhamdulillah alhamdulillah inshallah i yɛrɛ b'a kalama jamana bɛ cogo na maliɲɛnw kɛlen bɛ ka mun kɛ ne na i yɛrɛ b'a dɔn wariko bɛ cogo na alhamdulillah i tɔgɔ dɔn kana ta dɛ i ta ten mata i kana ta ko bua n kana ta cogo di e m'i ka wa fila ɲini ka segin yaro n bolo k'i bɛ kulonkɛ dɔn mais n t'a dɔn i tɛ kulonkɛ dɔn inshallah bua i b'a dɔn n bɛna min f'i ɲɛna i y'a fɔ de ko k'i ka wa fila tun na ne min ka wa fila ta ne de ko n bɛ n bolo bɔ ko n bɛ wa fila ta yɔrɔ la bua de filɛ k'i sigilen to fo palais kɔnɔ i y'a faamu wa ka sini sigilen tora dɔrɔn ka sini a tigɛ ne kulo kɔrɔ pa yaro n'i ko k'i tɛ ladi mɛn ne b'i ladi inshallah n'a fɔra ko maliyɛnw wulila ne nɔfɛ ko mali wari ko ne de bɛ k'a dɔn ko ne de y'a tiɲɛ o dusukasi bɛ na o b'a fila min fana tun na k'i b'o fana ta n'i y'o ta n ko kuma an ma ko kɛ cogo di n'i ko kuma i bɛ fɛ maliyɛnw ka faga de yan ko o tɛ na n faga i b'a to wa n bɛ bila faso kɛsu la y'a mɛn wa fila ye n b'a bila faso kɛsu la i y'a mɛn inshallah a ka ɲi ne bɛ taa so yɛrɛ y'a nkalon da la ne bɛ taa so ne bɛ taa n ka so ayi jɔsa n ka taa so sa wa n'i taara i ma mɔgɔ de ye o n'i bɛ taa i nɔfɛ fɛn n bɛ t'i nɔfɛ fo o la n ye n to kuluba ka a da i tulo kɔrɔ i y'o de ye ni tun ye to Émirats Arabes Unis k'a da tulo kɔrɔ k'i kalifa ka t'i bi Kati i kun b'o dɔn voilà ayi parce que mɔgɔ kulonkɛ ka di dɛ ni mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye ka ban baara banna kokoro tɛ kokoro ye o kokoro a ye k'olu to tan tɔn o sara baro ko bɛ dɛ mais i b'a kalama buwa ko wari ne ye dɛ n'i y'a ye fo n bɛ siko tellement tellement buwa ka di hali n tɛ se ka kuma a jiginni n'o ɲɛkɔrɔ ma deli k'a ye ni buwa tɔgɔ mɛn n ye IBK tɔgɔ mɛn ma deli k'a ye bi n y'a ye walayi n y'a ye walayi n jalen don mais i ye ne bɛ o diyara i ye n ye Mali d'i ma n ye Mali d'i ma i ye juma di ma Mali bɛɛ voilà n ye Mali d'i ma n'i y'a dɔn ko n'i jigi sumaya buwara hali n'a tɛ cogo cogo n'i jigi sigara a bɛ fɔ dɔ k'i n y'a dɔn o de y'a to n y'a dɔn k'a bɛna Mali di yan o de y'a to n y'a fɔ ni Mali kɛra ne ta ye ko bɛ dɛ kokoro tɛ kokoro ye dɛ kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ye a n'an filɛlibagaw ye ka maliyɛn bɛɛ fɔ ko waleman dɔn an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali ye jamanaba ye dɛ nka bi Mali bɛ ɲini ka kɛ jamananin ye diɲɛ jamanaw cɛla an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bɛnbaliya asidiya ɲɛngoya o ye Mali to kɔ dɛ o bɛ ne ɲɛji bɔ dɛ diɲɛ setigi jamana dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka janfa siri Mali la malidenw yɛrɛ fana kɛlen don k'u yɛrɛ janfa o ye kojugu ye dɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma k'a fɔ ko karisa bɛ nin jɔyɔrɔ in na karisa ko man di ye an ka ɲini ka karisa bɔ nin jɔyɔrɔ in na tuma dɔ la ni karisa bɔra jɔyɔrɔ in na i yɛrɛ bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ dɛ an k'an hakili to o la nka ni karisa bɛ nin jɔyɔrɔ in na don dɔ bɛ na i bɛ se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ a sababu la walima i balima dɔn i ka mɔgɔ dɔn Mali ka di dɛ fɛn caman bɛ Mali bolo a tɛ diɲɛ jamana caman bolo dɛ an k'an hakili to o la o la ka ɲini bɛɛ fana fɛ ka ɲini maliyɛnw fɛ fɛn dɔ bɛ yen bi franchement a ye anw ɲɛji bɔ maliyɛn tɛ valeur don a maliyɛn ɲɔgɔn la et surtout artisiya bi maliyɛnw bɛ artisiw ni kɛ malankolonw de ye maliyɛn caman bɛ bi mais minnu b'u sigi k'a fɔ ko nin ye malankolo ye par exemple comédien filɛ dɔnkilida filɛ ni bi yɛrɛ tɛ
maa caman kun tɛ sɔn fɔlɔ i den ka don a la mais ne b'a fɔ art tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ tiɲɛ i ni jigo de bɛ don a la dulɔmin ni artiste ye dulɔmin na ani dulɔmin de donna a la n'i y'a ye joint sama la n'o de donna a la n'i y'a ye fɛn o fɛn na a n'a jigo de donna art la sinon ne sigilen filɛ i ɲɛkɔrɔ n'a bɔra Lipton ni thé la Lipton ni thé ni kankali b'a la ne tɛ foyi min ne ɲɔgɔnna caman bɛ mɔgɔ i bɛ se k'i ka art kɛ k'a sɔrɔ doji tɛ mais n'a fɔra ko e tɛ se k'i ka baara kɛ ko fo doji ne yɛrɛ b'a fɔ e yɛrɛ tɛ artiste yɛrɛ ye donc Mali fɛnɛ la i bɛ maliyɛn de ye ka taa miliyɔn caman don diɲɛ artiste wɛrɛ la ka na n'o ye Mali la yan k'a yɛrɛ ka artiste to yen a tɛ se ka dɔrɔmɛ di a ma et puis encore anw tɛ nin plateau kan i b'a ye u bɛ message cili daminɛ anw ma sisan walayi a bɛ se ka baara la koyi walayi félicitations mais si tɛ félicitation kɛ hali Orange Money la walayi si tɛ félicitation kɛ hali mobili la walima moto walima so la n'i y'a mɛn artiste ko kanubagaw de don sinon art bɛ yɔrɔ min na i ko bi a gɛlɛyara pirate ko kuma tɛ fɔ fɛn sugu bɛɛ de bɛ yen bi donc maintenant vraiment an k'a lajɛ ka valeur don an ka jamana artistes la maa o maa n'a b'i ka jamana kan k'a bɛ fɛn dɔ kɛ valeur don a la n'i ka jamanaden kɔrɔta diɲɛmaaw b'a kɔrɔta sinon Mali tɛ jamana fitinin art la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi mais n'i y'a ye Mali yɛrɛ tolen don kɔfɛ art la halisa ka se nin bɛɛ ma maliyɛn yɛrɛ de tɛ ka valeur don a ka artiste la donc an kana to ten félicitations vraiment an fɛnɛ k'a lajɛ ka an ka artistes ka danfara don u ni diɲɛ artiste ba tɔw cɛ artiste tɔgɔtigi dɔw b'an ka jamana kɔnɔ yan wallahi n'i y'u tɔgɔ mɛn ka tila ka t'u siso ye i bɛ masa sigi Ala ma n'i y'u tɔgɔ mɛn ka tila ka t'u ka bolimafɛn i bɛ masa sigi Ala ma mais danga t'u kɔ jɔn de b'a k'u ye u ka kanubagaw de b'a k'u ye u ka jamana de b'a k'u ye mais hali anw artistes bɛ droit min ta Mali kɔnɔ a ye taa droit d'auteur la a k'a lajɛ Mali artistes bɛ droit min ta jamana dɔw bɛ yen nɔ kalo saba olu bɛ droit ta mais anw fɛ yan nɔ anw bɛ droit ta san ani san i bɛ taa droit d'auteur la artiste tɔgɔtigi dɔw bɛ yen nɔ hali u ka droit tɛ tɛmɛ 10,000 ani dɔɔnin kan dɔw ta tɛ tɛmɛ 20,000 kan dɔw yɛrɛ ta tɛ tɛmɛ 30,000 40,000 kan mais o bɛ se k'i kɛ mun de ye a ye taa maison des jeunes na bi aw ka taa an ka artiste cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔba aw ka t'u lajɛ u bɛ condition min na a ye taa o lajɛ u ye dɔnkili minnu da u ye théâtre minnu bɔ c'est à dire adamaden n'i y'a lamɛn walima n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna na mais olu ɲɔgɔnna tɔ minnu bɛ jamana wɛrɛ kan avion de b'olu bolo bi mobile parking de b'olu bolo étage caman de b'u bolo wallahi donc franchement an ka kɛ an yɛrɛ fɛ quoi an ka kɛ an yɛrɛ fɛ ne b'o de ɲini an kanubagaw fɛ an kana bɛɛ kɛ merci félicitations ye quoi franchement an k'a lajɛ ka dɛmɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma ne bɛ bɔ kuma la Yaro teliyala kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an filɛlibagaw y'an'i kanubagaw ye bon kumakan laban min bɛ ne bolo k'a fɔ an filɛlikɛbagaw n'an kanubagaw ye kuma ma nɔgɔ donc ne bɛ dugawu de sama bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a mɛn ko artiste anw tɛ dɛ i kɛra artiste ye i kɛra artiste ye ni mɔgɔ dɔ ma taa sigi k'i lajɛ dɔ bɛ valeur de la filɛlikɛlaw de don donc minnu bɛ k'an filɛ bi an bɛ plateau min sanfɛ an b'olu bɛɛ fo fɔlɔ dan tɛ fɔli min na aw minnu fɛnɛ sigilen filɛ yan nɔ plateau sanfɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye fɛnɛ i n'a fɔ an ka bɔ a bɔra ka min fɔ mɔgɔninfin i bɛ se ko la i b'i tɔ to n b'a ɲini Mali artiste bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kɔni ye artiste denmisɛnninw ye an bɛ dugu ma i n'a fɔ bɔ a bɔra ka min fɔ n bɛ fɛ k'a ka kuma de sɔn ji la hali kɔsannin na n jatigi dɔ de bɔra ka moto di ne ma mais moto in suyɛnna pour que ne ka yan sɔrɔ sisan kabako don ne yɛrɛ ye sɛgɛn min kɛ bi Ala de b'a dɔn sɛgɛn min yɛrɛ ne y'a ye ɲɛna ari in kɔnɔ Bamakɔ ni i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ni nin kun kɔfɛ siya m'a sɔrɔ a kɛra ko wɛrɛ parce que la ne yɛrɛ y'a ɲini Bamakɔ k'a ɲini ka gɛrɛ artiste la
parce que ne fa ye artiste ya kɛ Bamakɔ a ye mɔgɔw a bɛ mɔgɔw dɔn n bolila ka don caman kan i n'a fɔ bɔn min fɔ o bɛ kunbɛn félicitation u t'i bilasira u t'i dɛmɛ o de y'a to den cɛmannin ni dusukolo b'i la ka ban dɔrɔn baara kɛ i b'i ɲɛ sɔrɔ mɔgɔninfin i bɛ ko o ko la kana i ka ko bɛ bila ko mɔgɔ bi mɔgɔ fɔlɔ tɛ dɛ bi mɔgɔ de ko don sisan bi mɔgɔya an bɛ k'a don galama la bi mɔgɔya an bɛ k'a fili bin na bi mɔgɔya an bɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u tun bɛ to da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ faama tun bɛ ɲinɛ fantan na dɔgɔtɔrɔw tun bɛ ɲinɛ banabaatɔw la nka sisan an bɛ tile min na ko bi si tɛ si ka hɛrɛ fɛ si tɛ si ka hɛrɛ fɛ n b'a daminɛ jumɛn na fɔlɔ ka daminɛ artiste kunda i Sidiki Jabate Iba Wan ka taa bila comédiens na les rappeurs bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ n'a donna i b'a dɔn ni Mali artiste de ye ɲɔgɔn minɛ jamana bɛ diya mais ni an ko k'an tɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que la ko k'an jamanaw bɛna k'an fɛ yan parce que o bɛ sigi de b'an fɛnɛ de lajɛ est-ce que ninnu yɛrɛ ka artiste bɛnnen don an kan ka fɛn min k'o ye o tɛ se ka kɛ vraiment ne kɔni ye denmisɛnnin ye ne ka denmisɛnnin idée de ye k'a fɔ parce que n ye caman sɔrɔ a kɔnɔ mais n bɛ Ala fo ka barikada Ala ye tɔgɔ fitinin di yan n b'a fɔ ko tɔgɔba bɛ n na dɛ i m'a faamu wa tɔgɔ in tɛ o i n'a fɔ bɔra ka min fɔ tɔgɔ tɛ fɛn di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ se ka fɛn ba min lakale don dɔ la ni e ye tɔgɔ sɔrɔ ka na diɲɛ na ten ka taa ten o tɛ i kɛra bɔ fusa fuya nafa jumɛn b'i ka tɔgɔtigiya la nafa foyi t'a la donc ne bɛ min ɲini maliyɛn den fɛ n'i ko bɛn Mali don dɛ n'i ko keleya Mali don n'i ko sabali Mali don n'i ko hɔrɔnya ani keleya Mali don n'i ko sinankunya kulo Mali don sinankunya kulo ninnu ni an ka nanga dumuni o ye Mali de ye o Mali ka di dɛ bon n'i bɔra Mali kɔnɔ n'i taara kɔfɛ fo ka diɲɛ wele jumɛn ye sinankunya o t'a dɔn o tɛ sinankunya yɛrɛ dɔn donc n b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ɲɛna halisa u k'u kɔfilɛ dɔɔni ka Mali ka sigi ka dilan ayi dɔwɛrɛ tɛ u yɛrɛ fa jamana de don i fa dugu de don n'i den t'a la i muso b'a kɔnɔ usa i balima sira dɔ b'a kɔnɔ donc bɛɛ de ye kelen i bolo bɛɛ de ye kelen i bolo o de ye maliyɛn ka défaut ye ni maliyɛn bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ɲɔgɔn fu ani ɲɔgɔn safinɛ an ka bɛɛ ka don kulu kelen b'a kɔnɔ awɔ ne sigi n'o plateau la ne bɛ ka n ka denmisɛnninya kuma de fɔ don min tɛ bi a bɛ lakale an kɔni an ye denmisɛnninw ye makɔrɔbaw de b'an ɲɛ est ce que an bɛ se k'an pan ka taa bila makɔrɔbaw ɲɛ yan an tɛ se o an bɛ makɔrɔbaw de lajɛ an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw de lajɛ donc ka f'u ɲɛna u k'u kɔsi hali sisan u ka jamanadenw filɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ de ye kelen donc o folikan de don donc Mali kunnafoni yɛrɛ fɛnɛ n bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma donc k'a fɔ an ka bɔ a ɲɛna donc fɛn o fɛn n'a passera mɔgɔninfin bɛ fɛn bɛɛ ta ni Ala ye Ala mana ko ko kɛ o bɛ kɛ ni Ala kitila fɛn o fɛn na o ye Ala ka kɛ de donc an b'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye émission tɔgɔ la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kunnafoni tɔgɔ la donc ko bɛɛ lajɛlen ka yafa anw ma artisiya kuma a ma nɔgɔn n'an donna fili min kɔnɔ n'an donna gasi min kɔnɔ parce que n'i bɛ kuma n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bolo fila b'an kɔ bɛɛ ye an ye denmisɛnninw de hakilina yira kɔni kun don o de tun bɛ ne bolo ka fɔ ɲɛna ayiwa an nana an ka wele jaabi a diyara an ye Fanta hakɛ to n b'a dɔn i ka wagati sera mais ko waliɲuman dɔnbali o ye kafiri ye ne ni cɛba mun filɛ ɲɔgɔn fɛ caméra ɲɛ t'a la mais a tɔgɔ ye Ba Tarawele mɔgɔ caman b'a dɔn ko RPM Ba an ye min fɔ an bɛ segin o kelen de kan mun ɲɛ bɛ ne la nin wagati in na IBK ma sanu di ne ma a ma wari di ne ma a ma mobili di ne ma a ma so di ne ma IBK
kanubaga fana te ko n'u ye mobili di IBK junior ma n'a mɔgɔ bɛ yen nɔ n ka numéro bɛ yen a mɔgɔ te ko n'u ye so di ne ma wa a bɛɛ b'a fɔ IBC dɔrɔn yɛrɛ tɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ siga k'a fɔ ni ne de tɛ IBK ye soit n'a sɔrɔ gundo wɛrɛ de bɛ ne bolo IBK ko la non kanu de don mais ni IBK kanu cogo min na ka k'a fɛ yala ni IBK kanubagaw fana ye IBK kanu est-ce que olu fana tɛ se ka kɛ ne ya or que IBK y'a k'a kanubaga caman ye mais ne bɛ se k'a fɔ bi mɔgɔw ka hakɛ to han franchement critique tɛ fosi tɛ mais n'i ye ne ɲininka bi ko ne k'an bolo jɔ IBK kanubaga la Mali kɔnɔ ne bɛ n tigɛ jɔ ba de la munna hali ni ne bɛ taa jamana wɛrɛ kan avion sen ba sen y'a faamu mɔgɔ tɛ se k'i fari fan bɛɛ tɔgɔ fɔ n'o tɛ n'i ko k'i b'i fari fan bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ neni donc hakilima bɛɛ bɛ kulu kun cɛmana dɔn fuga ye mais n bɛ mun fɔ mɔgɔya da tɛ kɛwale de don donc n bɛ ba fo k'a waleɲuman dɔn k'a fo k'a waleɲuman dɔn Ba Traoré RPM Ba Traoré vraiment ka Malikunafoni TV vraiment aw bɛ baara min na nin bɛɛ ye faso jɔ de ye donc ka ɲini an k'a essayer ka ninnu dɛmɛ wagati dɔw tun kɛlen don kow kun datugulen don mais ala ni nin fɛn ninnu sababu la mɔgɔw bɛ bɔ fɛn caman kalama an bɛ fɛn caman ye donc bismillahirrahmanirrahim an bɛ Malikunafoni TV ka a filɛbaga bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn aw bɛ baara min na ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma aw yɛrɛ bɛna télévision dayɛlɛ don dɔ min bɛ kɛ télé belebeleba ye n yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin aw ma o don ka ɲini Mali jamana ɲɛmaaw bɛɛ fɛ ka ɲini diɲɛ setigi bɛɛ fɛ u ka Malikunafoni TV u ka dɛmɛ dɛ u bɛ baara min na fasojɔ don Ala b'a dɔn kira b'a dɔn je remercie qu'Allah bénisse le Mali. Ayiwa aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye n'an bɛ sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn wɛrɛ kan o ka sɔrɔ caman ba farala kow kan merci beaucoup ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na ni masa Aramani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan aw bye bye.